N bɛna idée dɔ y'a la. Kunasini, ne y'a dondon saba sɔn cɛ fɛ. Donc ale feerela ka ban, ale wari dun na, ne ni n ka go y'ale wari dun ka ban. Donc bi n bɛna taa ka dondon fila filɛ, ni n y'a sɔrɔ n b'ale, n bɛ dondon fila sɔn. Kelen nin b'a feere, kelen nin b'a kan tigɛ, ne ni n ka sunkuru b'a dun su fɛ. Donc n bɛ taa Nescafé fort yala ka min, n bɛ taa n ka mission na sisan sisan sisan. N ti fɔ baara, mamanu ti fɔ baara. Ee, ɲama Nescafé fort mɔgɔ taa, teliya teliya teliya, n bɛ taa mission deni dɔ la sisan sisan ka na. Woo! N ti fɔ baara, mamanu ti fɔ baara. N ti fɔ baara, niggas an ti fɔ baara. An bɛ san baara, jugu an bɛ san baara. An bɛ baara la, ne ni n ka manu baara la. Non, ayi, foyi tɛ yen. Yanni dɔɔnin, n'i taara n'a bɛ se ɲɛnabɔ, n bɛna fɛn dɔ d'i ma, i y'a mɛn wa? Tile fila naani, n ka sisɛ ninnu bɛ to ka tunu tunu de wa? U bɛ cogo di yɛrɛ? Ka kurukuru filɛ kunun, sisɛ bɛrɛ tɛ yen. Aa, est-ce que nin yɛrɛ mɔgɔw de tɛ nin minɛ na? Tiɲɛ tiɲɛ na, u b'a fɔra ko ɲinɛw bɛ to ka sisɛw dun, mɛ aa, nin tɛ ɲinɛba nin ye dɛ. Jakumani ta tɛ nin ye. Fo ne ka nin lajɛ. Ni mɔgɔ dɔ bɛ nin sonyɛna bi, ne yɛrɛ b'a lɔn bi kɔni n bɛna tigi sɔrɔ. Sisɛ bɛ to ka bari ka tun tun, sisɛ baba baba ninnu. Dɔw dɔ bɛ yɛlɛ yɔrɔ. Nin ye jɔn ka sen? Sama kɔ, n kɔ, n kɔ. Hop, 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 hop.